bi kunnafoniyaw la Jime Kante ale bena ɲɛfɔli k'aw ye Fatumata tɛmɛ kɔlɔlɔ mun kɔni y'a sɔrɔ n'o kɛra sababu ye a sen fila ani a bolo fila kɔni tigɛra. Jɛkulu min bɛ n'an b'a fɔ a ma ko M5 RAFP o mɔgɔ dɔw kɔni minɛna ka bɛn ni octobre kalo tile 3 ye k'u to désobéissance civile la olu maaw ka kiiri kɔni tigɛra bi an ka sigida 6nan kiiribulon yɛrɛ kɔnɔna na. Maashiba mun kɔni binna Liban jamana kan o kɛra sababu ye u ye dɔgɔkun 2 u y'o tasi bila kɔni boloda u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Teleneta mafilɛbaw aw bisimila aw ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na mun bɛna ni seliba karo tile 16 ye Ejira san 1441. I b'a fɔ tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la jɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye baɲumankɛ jɛkulu ye n'an b'a fɔ a ma nazarakan na ko Association Globale Santé Solidarité n'u bɛ baara caman kɛ yaasa ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ se ka u ka ɲɛnamaya kɔni jabɔ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na an sera Jime Kante ma ni ale yɛrɛ ni jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye a ka ɲɛfɔli k'an ye Fatumata Tɛmɛ ale ka lahaliyaw kan hakilila jigila Fatumata Tɛmɛ a si bɛ taa jɔ san 13 la a bɛ wagatini bɔ a bɛ bololɔ kɔni sanfɛ k'a fɔ a sen fila ani a bolo fila o kɔni kan ka tigɛ ko sababuya kɛ kuran masiba ni o kɔni y'a sɔrɔ Teleneta ma an y'a sɛnsɛn ka se Jime Kante ma an ɲɛfɔli mun sɔrɔ o ko la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Fatumata bolila kɛlɛ de ɲa a ka sigida la Mopti mara kɔnɔna na k'a fɔ ko a bɛna yɛrɛ kuma dogo Bamakɔ ka baara dɔɔni kɛ ka dɔɔni sɔrɔ o taara wolo nin na donc o ye Ala ka latigɛw ye donc ni o kɛra anw fana ye baɲumankɛ tɔn ye bon Ala y'a kɛ ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don Gabriel Touré ma donc n'i bɔra kalama forcément an bɛ se ka min kɛ an ye o de kɛ ka welewele bila mɔgɔw ma an bɛ wagati min na sisan parce que n'a fɔra mɔgɔ ma ko sen fila ni bolo fila bɛ tigɛ a k'a dɔn dimi de b'a la a ka jugu fo k'a dama tɛmɛ donc dɔgɔtɔrɔw ka dɔnniya kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ ko a naani bɛɛ tun tɛ se ka tɛgɛ ɲɔgɔn fɛ u ye fɛn sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn caman kɛ jelikow b'a la fɛn wɛrɛw b'a la donc u ye fila fɔlɔ tigɛlen k'a ye k'a fɔ ko baara tɔ bɛ se ka kɛ an bɛ kuma la wagati min na sisan sen tɔ kelen ni bolo tɔ kelen olu bɛ ka tigɛ donc aw ni ne ka nin baro bɛ ban wagati min na a bɛ se ka kɛ o y'a sɔrɔ u tilala baara la kaban an bɛ se k'a fɔ k'a fɔ sen fila a n'a bolo fila o bɛna tigɛ. Ni latigɛ in kɔfɛ mun ye an ka jamana ɲɛmaa ye a dusukun kɔni kamina ni Fatumata ka ja ninnu yelen bololo sanfɛ o kɛra sababu ye a ye sefa wari miliyɔn 3 bɔɲɔngo a ye o di Fatumata somɔgɔw ma o bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na nka maa caman kɔni b'i yɛrɛ ɲininka walima jamana ɲɛmaa ka dɛmɛ bɛna da u ma. Jamana ɲɛmɔgɔ ye layidu ta mais a ma dan layidu ma a ye layidu min ta a y'a ta sufɛ dugu jɛlen a y'a timɛ an bɛ seereya k'a fɔ ko miliyɔn 3 dira Fatumata somɔgɔw ma anw yɛrɛ jɔlen ɲɛna an kɛra o seere ye k'a fara o kan dogo na gundo kɔnɔna na jamana ɲɛmaa furumuso fana ye mɔgɔ ci ka donbolo kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye mɔgɔ ci ka donbolo kɛ an da tɛna don olu bɛɛ la politikimɔgɔw b'a la jagokɛlaw b'a la kɛnyɛrɛye baarakɛlaw b'a la kunnafoniladilaw mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ a la jamana ɲɛmɔgɔ ko m'a fɔ k'a fɔ k'ale bɛ dan miliyɔn 3 ma a ko de k'a fɔ ko fɛn fɛn den ka adamadenya ye npogotiginin min ni a sen fila n'a bolo tigɛra o ka adamadenya laban cogo bɛ mɔgɔw kɔnɔna fili wagati dɔ bɛ na se a kan ka furu kɛ a ka kalanko a ka baarako a ka denko donc olu tɛ taa fo ka waleya girimanbaw de ta mɔgɔ kelen tɛ se o kɔrɔ mais ni jamana institution fɔlɔfɔlɔ ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛba ye n'o ko k'a fɔ ko n bɛ don a jigikɔrɔ kuma banna o yɔrɔ la donc a ko k'a b'a bɛɛ de kɛ a m'a fɔ k'a fɔ ko nin miliyɔn 3 in ye furakɛli minnu bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔrɔn o dabɔ kun y'o de sinon baara tɔba bɛ kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye layidu d'a ma k'a bɛ jɔ a kɔrɔ. Maa minnu kɔni ye Fatumata ja kɔri cari bololo sanfɛ o y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko k'a bɛna a bolo don a kɔrɔ a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ Fatumata a mago kɔni tɛ dɛmɛ na tuguni an bɛ waati min na i n'a fɔ bi o bɛɛ n'a ta manganiya jugu dɔw kelen don ka numéro dɔw kɔni cari bololo sanfɛ u bɛ Fatumata ja kɔni ta ni k'u yɛrɛ dayɛlɛmɛ yiri yɔrɔ ye hali n'a sɔrɔla u ni Fatumata yɛrɛ somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kalama. A dabɔ kun tun ye musaka ka se ka fara ɲɔgɔn kan walima mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan dɔnniya bɛ minnu na minnu bɛ se ka Fatumata lafiya o welewelekan jaabira jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ale yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'ale bɛ jɔ n'a bɛɛ ye anw ka association taabolo la n'an bɛ ka laɲini min kɛ ni a sabatira an b'a fɔ k'a fɔ ko laɲini sabatira wa k'an mako tɛ dɛmɛ wɛrɛ la an y'o de kɛ
k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni jɔra ka ban k'a fɔ ko ale b'a ka furakɛli ta a ye wari yɛrɛ di ka ban fo 3 ayiwa a bɛ ka baara tɔw kɛ kaban donc anw mago tɛ dɛmɛ wɛrɛ la dɔw t'a faamuya mais juguya tɛ o ye baara yɛrɛ kɛcogo ye donc k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu yɛrɛ ni Fatumata yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama walima n'a somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kalama k'olu bɛ continuer ka an ka jakɔrɔw ta ka numéro dɔw sɛbɛn a kan k'a fɔ ko k'a dɛmɛ las'u ma o kɔni ye ko cɛjuguba de ye parce que nin baara in ala ɲɛsiranya baara de don donc ni i sera ka sɔn ka nin mɛlɛkɛnin o sen 2 tigɛli n'a bolo 2 tigɛli ni e sɔnna ka o wari ta ka o dun o tuma i bɛ taa sɔrɔ bɛnkan dɔ bɛ e ni ala cɛ an b'a fɔ ɲɛna o waleya sugu ninnu u k'o dabila u ka baara in kɛ tilennenya la. Ni wagati laban in na bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i hakili to i yɛrɛ la ani k'i hakili to i ka denbaya la ka bilasiralikan jɔlen d'u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi cogoya min na ka bɔ kuran yɛrɛ kɔlɔlɔ ani a masiba kɔntɔɔrɔ ma. mais an bɛ min fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛnatigɛ ye wagati ni kunkurunin dɔrɔn de ko sanu jala bɛ kɛnɛyabagatɔ kun na mais a yɛrɛ ɲɛ t'a la banabagatɔ de ɲɛ b'a la ni ala ye mɔgɔ mɔgɔ sɔn kɛnɛya la a ye juru don i la o juru tɛ dɔwɛrɛ ye i fana bɛ se ka dɛmɛ min kɛ k'a ɲɛsin mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma i k'i cɛsiri o fɛ i bɛ se ka mɔgɔ min lanisɔndiya n'i ka kumakan bɛ se ka layɛlɛ n'i ka kɛwale bɛ se ka layɛlɛ i jija i k'o kɛ tile kɔnɔna na ayiwa o de nafa ka bon o de baraji ka bon an b'o de sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ ka tila k'a nafa sɔrɔ kiyama. Bi sɔgɔmada in na an ka sigida 6nan ale kiribulon da kun falen do jamana ko sababuya kɛ ko jɛkulu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko M5RAFP olu maa dɔw kɔni kun bɛ kiribulon la maa ninnu cɛla an ka kunnafonidila don n'a bɛ baara kɛ arajo jigifa yɛrɛ la ni a tɔgɔ ye ko Yakuba Jɔnkoloni Kulibali ale tun bɛ ni maa ninnu cɛla ni maa kofɔlen kɔni minɛna finitigilakaw fɛ hali n'a sɔrɔ a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ale ye kunnafonidila de wa ale kumala ka taa a ka baarakɛyɔrɔ la kiri tigɛra kiri kɔni da jara ni maa kofɔlen na nka maa dɔw kɔni bɛ kiri kɔni damaja u la a kɛnɛ kan Abdu Watara ani Musa Jalo olu nana ni seereya mulu ye an ka jɛ k'o lajɛ. Kunnafonidiso min bɛ Sanankɔrɔbakaw fɛ n'a bɛ wele ko arajo jigifa FM n'a ɲɛmaa ye Yakuba Jɔnkoloni Kulibali tɛnɛndon ale kɔni minɛna a tatɔ a ka baarayɔrɔ la Tour d'Afrique yɛrɛ gɛrɛfɛ ka sabu kɛ muruti fari min dala M5RFP maaw kɔni fɛ a kɛra sababu ye maa 3 fana minɛna ka fara Yakuba Jɔnkoloni Kulibali kan bi sɔgɔmada in na sigida 6nan kiribulonba kɔni kɔnɔna na ni maa 4 kɔni lamɛnna kiri tigɛlamaw kɔni fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ kiri tigɛlamaw yɛrɛ ye kunnafoniyaw di ka yira k'a fɔ ko maa 2 kɔni bɛ olu kɔni bɛna labila pepewu nka maa 2 tɔ olu fana bɛna labila nka yirala k'a fɔ olu tɛna labila pepo ka sabu kɔni kɛ san 5 ɲɔnbɔɲɔnko kɔnɔ n'olu nɔ yera ni waleya sugu in na u nɔ bɛ minɛ. Bon sɔgɔmada na an dun nana pour que ka mɔgɔ 4 défend u minɛla tɛnɛndon k'u ye trouble grave à l'ordre public kɛ bon bi kiri kɛlen mɔgɔ 2 bilala k'a fɔ olu nɔ t'a la u nɔ foyi ma y'a la o ye Yakuba Kulibali ani Mɔnzɔn Jara maintenant Ibrahima Dabo ani Mohamed Kante sariya y'olu nɔ minɛ ka u ɲangi kalo 6 kaso mais a kalo 6 k'a juru bɛ don u la ko parce que sariya yɛrɛ fɛ juge yɛrɛ fɛ u nɔ b'a la. Ni maa 4 ka kiri lafasalikɛla dɔ kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a ko ale nimisi wasara ka sabu kɛ maa 2 kɔni bilala nka maa 2 min kɔni bɛ n'olu ka bilali ma ba pepewu a bɛna jija cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa olu fana ka se ka bila pepewu. Oui, n bɛ se k'a fɔ nimisi wasara parce que déjà mɔgɔ 2 a yirala k'a fɔ olu ma foyi kɛ mais juge ka yeta la 2 bɛ yen nɔ u ko k'olu ye ko dɔ kɛ sariya fana bɛ droit d'an ma n'an ma jɛn n'a ye an ka appel kɛ donc olu 2 tɔgɔ la an bɛ appel kɛ a juru bɛ faamu cogo min na kuma cogo de don ça veut dire que kaso min don i tɛna minɛ ka i bila ka kɛ mais i bɛ lajɛ san 5 kɔnɔna la ni i sɔrɔla a ko ɲɔgɔnna la min juru don i la i b'o o sara kura min i sɔrɔla kura min fana la o fana bɛ da i kun o de la an b'a fɔ ko juru effectivement an ye min fɔ an bɛ se k'a fɔ polisiw bin'u kan parce que u taar'u sɔrɔ yɔrɔ la o yɔrɔ ɲuman tɛ dɔrɔn a banna sinon u tɛ se k'a fɔ ninnu kelen-kelenna si k'u ye waleya kɛ mun bɛna ni trouble ye à l'ordre public u bɛ minɛ waati min na bere t'u bolo muru t'u bolo pinɛ t'u bolo foyi t'u bolo hali polisiw yɛrɛ ka PV la u nana u ye pinɛ kelen u y'o de sɔrɔ pinɛ dun ni mɔgɔ min taara k'u bɛ taa trouble kɛ olu kɔni tɛ taa pinɛ kelen kɔni Tour d'Afrique kɔnɔ na jogini minnu kɛra polisiw nɔ don parce que u y'u minɛ maintien d'ordre sariya la polisi yamaruyalen tɛ i ka mɔgɔ bugɔ n'i y'a minɛ
n'i y'a tigi kɔni minɛ a b'e ka mara kɔnɔna la i man k'a bugɔ i b'a lasago k'a di juges ma pour que olu k'a kiiri mais n'i y'a tigi bugɔ i ye dan sago donc an kɛlen don k'a jate minɛ an bɛna plainte kɛ polisiw contre la parce que mɔgɔ minnu bugɔra u bugɔra ka sɔrɔ u lasagonnen bɛ polisiw bolo u tɛ se k'u yɛrɛ défend u tɛ se ka foyi kɛ u bugɔra o cadre de donc a bɛ fɔ de ma torture. Ni mandani min minɛna tɛnɛndo ni kunnafonidila kelen yɛrɛ b'a la a yirala k'a fɔ nin wale sɔrɔla min fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye muruti fari min kɔni dara jama kun dalajɛla ɲɔgɔn kan ninnu tɛmɛselama kɔni minɛna polisilakaw fɛ nka u minɛnen u lajabara kosɛbɛ tentigɛlakan ninnu fɛ min kɛra sababu maa dɔw yɛrɛ jugira kosɛbɛ u ka kiiri lafasalikɛla ko waleya foyi ma jɔ nin maa kofɔlen ninnu na min b'a yira k'a fɔ ko u nɔ b'a la nka maa minnu kɔni lajabala polisilakaw kɔni fɛ a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'o bila sen kan walasa maa minnu ye o waleya jugu nin kɛ olu fana nɔ ka se ka minɛ. Journée africaine de l'état civil ale tako sabana o bolodalen no an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka bɛn ni octobre kalo tile 10 san 2020 ni kunnafoniya ninnu dira sɔgɔmaden na ka bɛn ni octobre kalo tile 6 san 2020 u yɛrɛ jabala la kati sira yɛrɛ kan u ko k'u b'a ɲini u ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ k'u hakili to ni datikofɔlen na yaasa laɲini mun bɛ waleya kɔnɔna na o bɛ se ka sabati cogoya min na a kɛnɛ kan Ali Kulibali ani Muniri Jire olu nana ni seereya mulu ye an ka jɛ k'o lajɛ. Cakɛyɔrɔba min sigin bɛ Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko direction nationale de l'état civil ni u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka bugunasɛgɛw kɔni di malidenw ma yaasa i na se ka dɔn maliden cogoya min fo ka taa se gafe wɛrɛw kɔni dilali kɔni ma o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni jɛkulu in yɛrɛ fɛn ye do kɛrɛnkɛrɛnlen ko o kɔni bɛ ninnu kɔni bolo yaasa u na se ka o do kɔni ɲɛnamaya cogoya min na ni u kan ka bɛɛ fɛn ye u ti kalo tile 10 san 2020 kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ fɛn ye yanni o baaraw kɔni cɛ fɛn ye ni cakɛyɔrɔba in n'u ye direction nationale de l'état civil kɔni u ye sigilu kɛ ni cakɛyɔrɔ minnu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ buguna sɛbɛnw dilanli kɔni ma walima gafe wɛrɛw min bi malideya kɔni sinsin ka se ka fɛn ye kuma dɔw kɔni fɔ yaasa baara minnu kan ka kɛ u na se ka tɛmɛ baara ɲuman kɔnɔna na cogoya min na o de hokumu kɔnɔ u ka ɲɛma n'u y'u ka directeur nɔrabila o ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye don in bɛna boli sira min fɛ ani baara minnu kan ka kɛ a don kɔni kɔnɔna na. Bi sigi bɛ diɲɛ an ka farafin jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta ko an ka hakili jagabɔ kɛ ka bɛn ni an ka jamana adamadenya sɛbɛnw olu dilali ko an ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta a bɛ bɛn uti kalo tile 10 ma donc o ɲɛbila baaraw an tun b'o de la bi an ka 18 la ɲinɛ an kɛlen bɛ ka conférence de boloda conférence mun n'a bɛ kɛ direction nationale de l'état civil la a ɲɛmɔgɔya bɛ an ka ministre bolo administration territoriale ani décentralisation donc ɲinan ta hakili jagabɔ bɛ min kan o ye adamadenya sɛbɛnw jɔyɔrɔ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ min ye banakow ye min ye guerrekow ye olu to jamana kɔnɔ adamadenya sɛbɛnw jɔyɔrɔ jamana dɛmɛni la ka o walejugu ninnu kɛlɛ ka walejugu ninnu ka dɔ bɔ a gɛlɛya la adamadenw kan. O bɛɛ kɔfɛ fɛn ye ni maa kofɔlɔ in kɔni ye a ye wulikajɔ kɛ fɛn ye ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin malidenw kɔni bɛɛ lajɛlen ka o kɔni dɛmɛ fo ka taa se maa wɛrɛw ma ka kuma kɔnɔ olu kɛlen tɛ se maa wɛrɛw n'u ye cakɛyɔrɔ wɛrɛw ye ka se k'o kɔni dɛmɛ yaasa u ka baara na se ka san sɔrɔ cogoya min na. Ayiwa an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an hakili jagabɔ kɛ nin baara in a bɛ kɛ farafinna jamana bɛɛ lajɛlen de la donc baara nafaman don an bɛ dugawu kɛ état civil direction nationale de l'état civil kelen tɛ se ka a latilen fo an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an fanga kɛ kelen k'an hakili kɛ kelen ye pour que an ka jamana sɛbɛnko a bɛ don ba la an b'o laɲini de kɛ ka sin maliyɛnw ma. Ni jɛkulu in fɛn ye a directeur n'u y'a ɲɛmaaba fo ka taa se a nɔrabila kɔni ma a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u na welewelemada kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma u bɛna baara minnu kɔni daminɛ fɛn ye u tu kalo tile 10 maaw bɛɛ lajɛlen ko u tulo ngɛlɛgɛ jɔ yaasa u na se ka a dɔn ani k'a dɔn fɛn ye nin cakɛyɔrɔ in a nafa ye jumɛn ye a bɛ se ka nafa jumɛn se malidenw ma bɛɛ lajɛlen ka se k'o dɔn yaasa bɛɛ lajɛlen ka wuli joona gafe minnu bɛ yen n'i kan k'u ɲini yɛrɛ tɔgɔ la i ka to o ɲini malidenya yɛrɛ hokumu kɔni kɔnɔna na ani ka se ka fɛn ye baaraw ka se ka kɛ hali n'a sɔrɔ fiɲɛ bana min bɛ yen o kɔni hokumu kɔni kɔnɔna na.
kunungo arabado mun ye tawdeni region mawe olu ni an ka ministru ka ɲɛma Dr Boubou Cissé u sigira ka kuma sigin kɔnɔna na laɲini kelen pe de kun bɛ tawdeni region maw la o de ye dɛmɛ ka don u ka jamana ma yiriwa u bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔ sabula ni wagati laban ninnu na olu ka jamana o kɔni kɛmɛ banbacu dagayɔrɔ yɔrɔ ye a ka di olu ye olu ka yiriwa bɛɛ ani kolosuma u ka segin ka na u ka region yɛrɛ kɔnɔna na an sera mun sɔrɔ la an ka jɛ k'u lajɛ. Kunungo wula fɛ tawdeni mara maaw caman wulila minnu ni olu ye maabaw ye ka an ka jamana ministri ɲɛma ni o ye dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé k'ale yɛrɛ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka baarakɛyɔrɔ la ni o ye primasiri ye o sen fɛ u ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin an ka jamana ministri ɲɛma ma cogoya min na olu ka marabolo yɛrɛ baaradaw ani a bɛ se ka bila sen kan i n'a fɔ ko marabolotɔw yɛrɛ bɛ cogoya min na o de la an ka ministri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé a ye ladiw kan d'u ma k'a fɔ ko ale yɛrɛ na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa laɲini min bɛ u bolo ale bɛ se ka o sabati cogoya min na ni o bɛ tali kɛ u ka marabolo yɛrɛ baaradaw bɛ se ka bila sen kan ani ni marabolo kofɔli yɛrɛ bɛ se ka kɛ i b'a fɔ marabolo tɔw bɛ cogoya min na ni maa min tun bilalen bɛ u ɲɛma ne ale fana ye tawdeni maaba dɔ ye ale tɔgɔ ye Mohamed Yaya Abidi ye u bɔlen kɔfɛ ɲɔgɔn ye la a y'i sinsin kosɛbɛ u nakun kan ni o de ye tawdeni yɛrɛ mara a bɛ se ka bila sen kan cogoya min na i n'a fɔ u y'a laɲini cogoya min na walasa baaradaw caman bɛ yen nɔ minnu ni olu tɛ sen kan olu bɛ se ka bila sen kan cogoya min na o dɔw bɛ tali kɛ u ka prefew yɛrɛ dagayɔrɔ la ni o ye prefecture ye olu ka bila sen kan a y'a jira k'a fɔ ko tawdeni yɛrɛ mara ko o kan ka kɛ yɔrɔ min ni a kan ka jukɔrɔma don kosɛbɛ k'o sababuya kɛ ko marabolo min ni a bilala sen kan sisan o kɔnɔna la Mohamed Yaya Abidi a ko tawdeni mara kɔfɛ ko u ye marabolo kura fɛn o fɛn bila sen kan k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ walasa o marabolo ninnu fana bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ cogoya min na i n'a fɔ marabolotɔw o kɛlen kɔ ka ni laɲini kofɔlen ninnu bɛɛ kɛ an ka jamana ministri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé la u tilala k'u sinsin tuguni ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko sabu k'i bɛna ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn sama kɔni bɛ olu yɛrɛ ka marabolo yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ wele ko Turumuze fo ka taa se Uladich ma ko i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ maa minnu ni olu kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamuya togoya si la dugukolo ko la dugukolo min ni o bɛ tali kɛ falenfɛn minnu ni olu bɛ falo kan bagan dumuni yɔrɔ ni a bɛ fɔ o ma ko pâturage u kɔni bɛ ɲɔgɔn sama la o yɔrɔ kofɔlen nɔfɛ yɔrɔ min ni o yɛrɛ ye ni maa si kelen tɛ ka sɛnɛka la nka binw kɔni falenlen b'a yɔrɔ la ni bagan dumuniw bɛ yen nɔ ko ni u ma wuli ka fɛɛrɛ bila sen kan joona ko o ɲɔgɔn sama mun filɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu nɔfɛ ko o na kɛ sababu ye ka kɛ kɛlɛ min ni o bɛna se ka cari yɔrɔ caman na ko o kɔni ye ko ye ko min ni o kɔni tɛ ɲuman ko fɔ an ka jɛ ka farafina ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw lajɛ. RDC kaw fɛ yen nɔ waleya minnu ni olu bɛ tali kɛ ka dankari adamadenya yɛrɛ hakɛw la ko i bɛna ye k'a fɔ ko o fanga bonyalen don RDC kaw fɛ yen nɔ kosɛbɛ ko wa ko don o don ko dɔ de bɛ ka fara kan ka taa fɛ o de hukumu kɔnɔna la jɛkulu min sigilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o sigilen bɛ adamadenya hakɛw yɛrɛ sabatili la ni u k'a ma ko bureau conjoint des Nations Unies aux droits de l'homme olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ ko bingani waleya minnu ni olu bɛ dankari adamadenya hakɛw la ko o minnu kɛra ka bɔ janvier kalo la ka se juin kalo san 2000 ani mugana k'i bɛna ye ko bɛ taa se fo bingani waleya ba naani bɔɲɔgɔnko la ko o b'a yira k'a fɔ ko n'i y'a dan wagati tɛmɛlenw ta ma kɛmɛ sara la ko dɔ farala kan ka taa se fo sara 35 bɔɲɔgɔnko la wa ko nin waleya ninnu bɛ kɛ yɔrɔ kofɔlen min na u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Nord Kivu Sud Kivu fo ka taa se Tanganyika ma ko sababuya kɛ ko waleya jugu ko o kɔni fanga bonyara yen kosɛbɛ fo ka taa se kɛlɛw ma o kɔnɔna la ko n'i ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka lajɛ ko bɛ tali kɛ ko waleya minnu ni olu ye bingani waleyaw ye ani dantɛmɛ ko o kɔni fanga yɛlɛnna kosɛbɛ kɛmɛ sara la ko bɛ t'i jɔ fo sara 91 bɔɲɔgɔnko la minnu ni a caman bɛ yen nɔ o bɛ marifatigi kuluw kɔ ko nka ko n'i y'a dɔw jateminɛ ka lajɛ k'i minɛ k'a fɔ ko a dɔw fana bɛ lakana yɛrɛ tigilamɔgɔw kɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dankari adamadenyaw ka hakɛ la o la ko dankari kɛra maa minnu na ko bɛ t'i jɔ fo maa 1615 bɔɲɔgɔnko la ko wa ko ala fanba yɛrɛ bɛɛ k'i bɛna ye ko olu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden gansan la minnu ni olu ma min u ma bɔ nin kɛra Abdul Aziz Tiyoyi ni ale yɛrɛ ye adamadenya hakɛ sabatili diɲɛ sirigirani tɔn b'a ka maa dɔ ye ale ka ɲɛfɔliw la wa ko fagali waleya ni dangari waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka bɔ k'i bɛna ye ko bingani waleya taara ka musolakaw sɛgɛrɛ o la ko o jatew la
diɲɛ seregɛrɛnin tɔnba oni ko o bingani waleya tara ka musolaka minnu sɛgɛrɛ ka dankari u la k'o bɛ t'i jɔ 438 bɔɲɔgɔnko la ko ni a caman bɛ yen nɔ minnu ni o kɔni fangaba bɛɛ bɔra marifatigikulu ninnu na mɛ ko dɔw fana bɛ da lakanatigilamɔgɔw kun ko lakanatigilamɔgɔw fana bɛ jalaki ni fagali waleya 220 bɔɲɔgɔnko ye minnu ni olu ma kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la wala ko n'i ye bingani waleya ni fagali waleyaw ni ninjuguya ninnu ta ka lajɛ 100 sarada la ko sara 43 bɔɲɔgɔnko ko o fana bɛ bin lakanatigilamɔgɔw kun nin bɛɛ kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko fagali waleya dɔw fana kɛra politiki kundaw la san 2019 kɔnɔna la ko wa ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko maa minnu fana ka baara ni o bɛ ɲɛsin adamadenya hakɛw sabatili la k'i bɛna ye k'a fɔ ko bagabagali waleya caman tara k'olu sɛgɛrɛ fo ka taa se kunnafonidilaw ma. Afrique du Sud jamana kunnafoniw na mun kɔni ye yuruguyurugu walo ye ani namara waleyaw olu kɔni tanin don ni kun ɲɛsiw ka jamana ɲɛma yɛrɛ ma k'o sababuya kɛ ko coronavirus kɔni donna jamana kɔfɔlen na o kɛra sababu ye yuruguyurugu o kɔni cayara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnena coronavirus minɛw sanniko lahaliyaw kan n'i y'a ta k'a lajɛ Afrique du Sud jamana ale de ye jamana duurunan ye Afrique yɛrɛ kɔnɔna na coronavirus bana kɔni juguyara yɔrɔ min na kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ coronavirus bana kɔni kɛra maa minnu sababu ye o bɛ taa jɔ fo maa 853 la nka u ka jamana marabaw kɛtɔ ko o kunnafoniyaw kɔni di jamanadenw ma 100 sara la u ye 60 kɔni fara jate kan o n'a nasira kelen de la u ka jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ko coronavirus kɔni donnen jamana in na a ye baaraw kɔni ɲɛmɔgɔya ta k'o di maa o maa ma o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ a yɛrɛ masurunya maa la yaasa yuruguyurugu u bɛ se ka fɛrɛ o ma cogoya min na sutura yɛrɛ kɔnɔna na a ka kuma lasela n'an b'a fɔ ma ko porte parole ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Kisela Diko a ye masigi ko kɔɲɛ bɛ ta ni k'a di o furucɛ ma o wari tun bɛ taa jɔ fo $7 miliyɔn la ale ye furucɛ fana ye dɔ fara masigi kelen bɛɛ lajɛlen sɔnko kan ni k'o wari kɔni bɔ jamana yɛrɛ nafolo sunba kɔnɔna na sabula a ye masigi kelen prix kɔni yɛlɛ fo siɲɛ 5 o bɛnna $3 ma alors que a ye masigi kelen yɛrɛ kɔni sa ala ma $1 dɔrɔmɛ kelen kɔni bɔ o kumu kelen kɔnɔna na Cyril Ramaphosa Afrique Sud jamana ɲɛma a nɔ minɛnen don yuruguyurugu wari dɔ la mun fana bɛ taa jɔ $30 miliyari 30 la ani a kun ye dɛmɛ dɔw kɔni ɲini o dɛmɛ fana wari bɛ taa jɔ $4 miliyari 4 na o bɛɛ lajɛlen kɔni si ma don u ka jamana yɛrɛ nafolo sunba kɔni kɔnɔna na ni Afrique du Sud jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ maa damadamani bɛ olu denw de kɔni bala k'u ja faso nafolo la kosɛbɛ u bɛ tali k'u ka jamana ɲɛma yɛrɛ denkɛ dɔ ma ni a tɔgɔ ye ko Adil Ramaphosa fo ka taa se u ka communication ministre denmuso ma ani maa mun ka kɔɲɔ kɔni bɛnnen don u ka jamana yɛrɛ contrat public bɛɛ lajɛlen siyɛli ma ale fana denkɛ olu de kɔni bala k'u ja jamana nafolo mun n'u fa kɔni bala k'a suɲɛ ka bɔ jamanadenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kunna ka kini mugu prentaba fila mun kɔni wulila Liban jamana yɛrɛ faba kɔnɔ n'o kɔni kɛra sababu ye Liban ka holu jiginna dibijuguba dɔ kɔnɔ ka bɛn ni mardi don yɛrɛ octobre kalo tile 4 ni mugu prenten kɔni kɛra sababu ye an bɛ donni mun na maa 137 olu de kɔni su yera maa 500 bɔɲɔngo olu kɔni bananenba don u bɛ kɛnɛyaso la ka fara u ka kɛnɛyaso minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ u ka kɛnɛyaso ba belebele 2 kɔni kun bɛ yen nɔ ni mugu prenten kɔni taara ni o bɛɛ o kelen do gɛlɛyaba ye olu bolo nka mun kɔni ye baɲumankɛ jɛkulu dɔ ye o ye soba 2 kɔni d'u ma u ka faba yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ se ka o soba 2 kɔni ta ni ka banabaatɔ kɔni furakɛ cogoya min na mun kɔni ye Faransi yɛrɛ jamana ɲɛma ye Emmanuel Macron a ko k'ale bɛ jigin Libankaw fɛ bi ka bɛn ni alamisadon ye octobre kalo tile 6 yaasa a bɛ se ka dɛmɛ di u ma cogoya min na ka ɲɛ Liban jamana marabaw u ko k'olu kɔni ye tile 5 de di sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma sababu o sababu de nana ni mugu printemps wulilen olu ka jamana yɛrɛ faba kɔnɔ u ka se k'u tɛgɛ don kisɛ kan maa o maa de bɛ yen nɔ ko siga kelen don u la k'u nin bɛ ni waleya cɛjugu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni gardelen don polisiw kɔni fɛ u ka sokɔnɔnaw na fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw okumu kɔnɔ u ka dɔnyew ka ɲɛma Badri Daher ale kɔni y'a jira k'a fɔ a mɛnna ale kun y'u hakili lajigi k'a fɔ ko ni taara Danemark n'o de kɛra sababu ye ni mugu printemps kɔni wulila ni a yɛrɛ bɛ taa tɔni 2,700 la k'u k'a taga bɔ a bilayɔrɔ la sabula k'a bɛ yɔrɔ min na k'a a yɔrɔ ma janya kosɛbɛ Peternu na k'o bɛ se ka kɛ degun ye k'a bɛ siɲɛ 6 ka taa siɲɛ 7 la k'ale kɔni taara ni kuma fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna wa ka fara o kan ale ye sɛbɛn kɔni di ɲɛmɔgɔw ma wa sɛbɛnw bɛ ale bolo ale bɛ se k'a yɛrɛ diya ni o ye nka ko bɛɛ n'a ta ko ninnu kɔni m'u tulo don ale ka kuma kɔnɔ an bɛ donni mun na maa 300 bɔɲɔngo olu de kɔni bɛ Liban soti u bolo o b'a jira k'a fɔ ko Liban mɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɛmɛ na yaasa a bɛ se ka bɔ ni dingɛ jugu in kɔnɔ cogoya min na
Teleta mafleba ni de bi dansigi aw ka shuna kunnafoniyaw la aw maamulu be ni aw be fɛ ka sigi kan janu nun kon lage shini nega kan ta wati aw ba sogolen to teleta la aben janu sɔrɔ walma abe yele bololo sanfɛ YouTube walma Facebook aben jako folen nun sɔrɔ an be alaw tala deli aka kulosuma sabati an ka jamana kɔnɔ aw kan be don yɛrɛ